Mifa jabarani filɛbagaw ani Ondo TV filɛbagaw an bɛ foli di aw bɛɛ ma. Nin ye aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ dayɛlɛnnen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheick Bukadari Magasuba ni kanubagaw bɛ wele ko Momosu a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye CHAN ale senna dolantan olu bɛ senna. Ba Maliba faso Maliba an ka aigliw olu tun bɛ tagama la kari tɛmɛnen k'u kun da fɛn min ye Moritani kan. Ani Moritanikaw karila ɲɔgɔn na. O jaabi a b'o sɔrɔ an ka bi kunnafoni na. Fo ka taga se an ka aigliw dɔgɔkun kɔnɔ minnu ye Jura championnat la k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛnna. An bɛna se olu ma ani Europe kɔnɔ dolantanw olu de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ ye bi. I n'a fɔ kunnafoni daminɛ kun ye a da aw tulo kan cogo min na. Ba Maliba anw ni Moritani an tun bɛ ɲɔgɔn na. O dolantanw kɔnɔna na sa fɛn min ye Mali ale ka cɛden 11 fɔlɔ minnu sera ninnu na jɔkɔlɔsiba o kun ye Ngolo ye. Kalamani 11 o tun bɛ ale kɔ la, kalamani 2 o tun bɛ Félix kɔ la, kalamani 3 tun bɛ Chanti kɔ la, kalamani 4 o tun bɛ Abdoulaye F kɔ la, kalamani 8 tun bɛ Mamutu kɔ la, kalamani 9 Mokhtar, kalamani 10 ale tun bɛ Fuseni kɔ la, kalamani 11 tun bɛ Mahamadu kɔ la, kalamani 12 Sumare, kalamani 13 Ali, kalamani 17 o tun bɛ Daba kɔ la. An b'a da aw tulo kan k'a fɔ surtout première mi-temps na dolantan kɛra dolantan jijalen a kɛra dolantan cɛsirilen. An ka aigli logo olu sera k'u jɔ jɔyɔrɔ la première mi-temps fo ani fo. Hali ni y'a sɔrɔ Moritani ale ye penalty dɔ sɔrɔ nka an ka jɔkɔlɔsibaga Ngolo ale ye o dolaw labɔ. An nalen deuxième mi-temps na sa dolantan bɛna goya Mali bolo sabula Moritani ale bɛ sebaya sɔrɔ an kan. Dolantan yɛrɛ bɛ ban 1 ani kanangolo ka taga Moritani kanu na. Dɔgɔkun nin kɔnɔna na ni Ala ma basi kɛ weekend nata Moritani an bɛn'u bisimila an ka stade 26 mars la pour que Mali ka qualifier an kan ka sebaya sɔrɔ ni 2 bi d'écart o tɛ dɔwɛrɛ 2 ni 0 3 ni 1 walima 4 ni 2 an kan ka jilaja k'o sebaya sɔrɔ an fɛ yan an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ an ka aigliw ye Ala k'u jɔyɔrɔ ni tintin bɛɛ. O kɔfɛ CHAN hali bi ale dolantan minnu kɛra i bɛ jaabiw jateminɛ Moritani an bɔra ka fɔ ale ye sebaya sɔrɔ Mali ka 1 ni kanangolo. Togo ni Niger dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1. Guinée Conakry ale ye sebaya sɔrɔ Guinée Bissau ka 4 ni 1. Lesotho ale bina Angola ɲɛkɔrɔ 2 ani 0. Fɛn min ye Mozambique ale fɛnɛ bina Zambie ɲɛkɔrɔ 3 ni 0. Guinée Équatoriale Congo olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 0 ani 0. Tchad RD Congo 1 ani 1. Eswatini Madagascar ye sebaya sɔrɔ ale ka 2 ni 0. Soudan du Sud ale ye sebaya sɔrɔ Rwanda ka 3 ni 2. O kɔfɛ République centrafricaine ale bina fɛn min Cameroun ɲɛkɔrɔ 1 ni kanangolo. Éthiopie ale fɛnɛ bina Soudan ɲɛkɔrɔ 2 ani 0. Libéria Sénégal olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ani 1. Côte d'Ivoire ale ye sebaya sɔrɔ Burkina Faso ka 2 ni 0. Ghana Nigeria 0 ani 0. Burundi Uganda ale dolantan bilalen don ka alamisa nata kɔnɔ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 15 wagatiw ye. Alamisa nata fɛn min ye Burundi ale ni Uganda olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. N'an bɔra yen nɔ an bɛna Nuit des Aigles la n'an nana Nuit des Aigles la nin wagati na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ an ka aigliw dɔgɔkun kɔnɔ u ka dolantan minnu kɛra Europe kɔnɔna na an b'a dɔn nin match ninnu kun ye match laban ye championnat dɔw la nka championnat dɔw la a bɛ continuer i n'a fɔ Angleterre Boxing Day ale bɛna daminɛ alamisa ni Ala ma basi kɛ o de hukumu kɔnɔna na sa fɛn min ye Tottenham tun bɛ ka Liverpool bisimila o dolantan na anw ka le grand Yves Bissouma jɔyɔrɔ bonyara kosɛbɛ a magara ballon 82 ale magar'o la fɛn min ye passe 61 mun ɲana passe 69 a y'o de kɛ passe 61 o ɲana i b'a jateminɛ 100 a ka passe 88 o de ɲana o kɔfɛ sa fɛn min ye dégagement 2 a y'o kɛ tacle 3 a y'o kɛ ka ballon minɛ jugu natɔ la n'a bɛ fɔ ma ko interception Yves Bissouma a y'o 1 kɛ n'i ye dolantan nin yɛrɛ a ma diya u la kosɛbɛ sabula Liverpool ale ye sebaya sɔrɔ o kan 6 ani 3 fu yɛrɛ fɛ yen. O kɔfɛ fɛn min Musa Jara ale y'an ka dolantan ye Espagne kɔnɔna na a bɛ tɔ min na o ye Alaves ale ni Valence tun bɛ ɲɔgɔn na o dolantan banna 2 ani 2 Musa Jara ale yera wa a ye 90 minutes tan ni match la. O kɔfɛ Ibrahim Sissoko ni ale bɛ ballon tan an b'a da aw tulo kan Allemagne nin wagati na olu fɛnɛ ka match la a ka tɔn n'o ye Bochum ale ni Neiden olu tun bɛ ɲɔgɔn na an b'a fɔ ale sera ka passe décisif kɛ nin dolantan na n'o ye Ibrahim Sissoko ye. Basketball la hali bi an ka aigliw ka kunnafoni na an b'a da aw tulo kan k'a fɔ Toulouse Métropole ale ni Aulnoy olu tun bɛ ka jouer Faransi ka Ligue 2 la i bɛ a jateminɛ Assetou Traoré a ye miniti 27 tan rebond 21 point 21 a y'o don rebond 5
o kɔfɛ dolantan yɛrɛ o ye sebaya sɔrɔ 84 ale yɛrɛ taara ka kɛ MVP ni basketi na an bɛ foliba di Asetu ma sera k'i jɔ a jɔyɔrɔ la ka tɔn fɛ o kɔfɛ classement FIFA ale bɔra an b'a fɔ Mali ale ye san 2024 kuncɛ jɔyɔrɔ 51 na diɲɛ kɔnɔ farafinna kɔnɔ jɔyɔrɔ 8nan o bɛ an bolo ni an ka kuru lajɛ an ka kuru ale bɛ bɛn fɛn min ye 1466 murumuru kelen an ye o sɔrɔ dolantan sira fɛ an b'a yira k'a fɔ hali bi an ka églises u bɛ se ka baara kɛ ka tɛmɛ nin kan parce que farafinna gun bɛɛ kan anw kɛra jɔyɔrɔ 8nan ye diɲɛ kuru kara kɔnɔ jɔyɔrɔ 51 na félicitations an dalen don a la don n'a nataw kɔnɔ an bɛna tɛmɛ nin kan hali bi Musa Sila ni ale bɛ Schalke 04 la Allemagne olu ka deuxième division na o ni tɔn tun bɛ ɲɔgɔn na n'o ye Elfsberg ye an b'a fɔ dolantan ale banna 4-2 la nin dolantan na sa fɛn min ye Schalke 04 fan fɛ Musa Sila ale ye celu 2 don a ye celu 2 don o bɛna kɛ a yɛrɛ ye dolantan 17 a ye celu 11 don an b'a fɔ a fɛnɛ ma félicitations a ka année kuncɛ cogo o ɲana kosɛbɛ o kɔfɛ nin an ka denmisɛnnin mun ni junior don ni wagati na n'a tɔgɔ ye Ibrahim Jara a bɔra ka contrat signé fɛn min ye FC Barcelone na dɔgɔkun kɔnɔ an y'a ye a bɛ entraînement na FC Barcelone olu ka équipe B fɛ Barça yɛrɛ kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma ko Barça Athletic Ibrahim Jara an b'a fɔ ɲɛfɛma don a bɛ se dolantan na kosɛbɛ ɲumankuruma don Coupe du Monde ka di fo a yera olu kɔnɔnaw na an ka Sumayila ka denmisɛnninw fɛ malheureusement Mali ma se ka qualifier junior kɔnɔna na mais dolantana min don an b'a fɔ Mali jigi b'a kan kosɛbɛ a bɛna na i sen da fɛn min sirubilen ninnu sen nɔ la don n'a nataw kɔnɔ surtout FC Barcelone kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛna Europe n'an nana Europe an bɛna championnat national la an b'a daminɛ France Ligue 1 tile 15nan i bɛ a jate minɛ Marseille Lille olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 fɛn min Brest Nantes o banna 4-1 ka taga Brest kanu na o dolantan yɛrɛ la an ka cɛden jouera ni o ye Tubi ye Kamori Dunbuya a ye celu don nin dolantan na Paris Saint-Germain Lyon banna 3-1 Reims Monaco banna 0-0 classement jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Paris bolo kuru 40 Marseille bɛ tugu a la kuru 30 Monaco kuru 30 Lille bɛna jɔyɔrɔ 4nan na kuru 27 meilleur buteur Jonathan David 11 Barcola 10 Greenwood 10 Ousmane Dembélé 8 ale y'o don n'an bɔra an bɛna Espagne n'an nana Espagne an bɛna jɔyɔrɔ olu bɛ tile 18nan na o tile 18nan dolantanw na sa Osasuna Athletic Bilbao 2-1 FC Barcelone ale binna Athletic Madrid ɲɛkɔrɔ 2-1 i b'a dɔn FC Barcelone nin bɛna kɛ a match sabanan ye a tɛ ka se ka sebaya yɛrɛ sɔrɔ Espagne kɔnɔ Barça problème bɛ yen sabula Barça ka attaque u ka bidon bɛ ka sumaya Lewandowski yɛrɛ ale talen don nin wagati na ka kɛ attaquant min bɛ bi jɛ ka tɛmɛ Europe sinon Liga yɛrɛ bɛɛ kan sabula match jolinan filɛ nin ye a tɛ ka se ka bi yɛrɛ don wa o kɔfɛ fɛn min ye Barça ka jɔda fɛnɛ la c'est un problème sabula ni tir cadré la Barça kun chaque 2 tir cadré i b'a sɔrɔ kelen kɛra bi ye donc o b'a yira k'a fɔ gɛlɛya bɛ équipe kɔfɛ ɲɛfɛla fɛnɛ tɛ ka se ka bi don équipe yɛrɛ bɛ cɛmancɛ de bolo nin wagati in na FC Barcelone a binna Atletico ɲɛkɔrɔ o kɔfɛ Real Madrid ale fɛnɛ ye sebaya sɔrɔ FC Séville ka 4-2 Leganés Villarreal o banna 5-2 ka taga Villarreal kanu na Betis ale ni Rayo olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1-1 yen nɔ classement na jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Atletico bolo kuru 41 Real Madrid bɛ tugu a la kuru 40 FC Barcelone kuru 38 jɔyɔrɔ sabanan jɔyɔrɔ naaninan o bɛ Athletic Bilbao bolo kuru 36 Espagne championnat meilleur buteur Robert Lewandowski 16 Rafinha 11 Ante Boudimir 10 Kylian Mbappé celu 10 o bɛ ale fɛnɛ bolo n'an bɔra yen an bɛna Premier League la Angleterre olu ka tile 13nan jaabiw la Aston Villa Manchester City 2-1 City fɛnɛ vraiment gɛlɛya bɛ yen Ligue des Champions championnat tɛ ka se ka ɲɛ sɔrɔ a si la o kɔfɛ sa Crystal Palace Arsenal 5-1 Man United Bournemouth 3-0 Tottenham Liverpool o banna 6-3 ka taga Liverpool kanu na yen classement jɔyɔrɔ fɔlɔ bɛ Liverpool bolo kuru 39 Chelsea bɛ tugu a la kuru 35 Arsenal kuru 33 Nottingham Forest kuru 31 ale bɛ jɔyɔrɔ 4nan na meilleur buteur Mo Salah 15 Alan 13 Cole Palmer 11 Alexandre Isak 10 Bryan Mbeumo 10 o bɛ ale fɛnɛ bolo n'an bɔra yen an bɛna Serie A la n'an nana Serie A la Hellas Verona
ale ni Milan AC o bana kele ani kanangolo ka taga Milan kanuna. Genoa Naples fla ani kele ka taga Naples kanuna. Lecce Lazio fla ni kele ka taga Lazio kanuna. Atalanta ye sebaya sɔrɔ Empoli ka o bana 3 ani 2 o dolantana fɛn min ye Lukman a ye a ka Ballon d'Or kura a ye a yira ni dolantan kɛnɛ kan. An b'a fɔ a kɛra nisɔndiyaba ye sabula dolantana ni a jɔyɔrɔ bonyana kosɛbɛ. An b'a fɔ a ma hali bi félicitations à Lukman, ale de kɛra Ballon d'Or africain de l'année ni Nigérien do. Monza ale ni Juventus o bana 2 ani 1 ka taga Juve kanuna. Yen classement na sa Atalanta be jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 40, Naples kuru 38, Inter be jɔyɔrɔ 3 na kuru 34, Lazio be jɔyɔrɔ 4 na kuru 34, jɔyɔrɔ 5 na o be Fiorentina bolo kuru 31. Ni ye kabako ye à part Inter Milan AC fait Juventus ou cité ni classement non kɔnɔna na. Meilleur buteur Matteo Retegui bitan 2, Marcus Thuram bitan 1, Ademola Lookman 90, Moïse Kean 90 ale fɛnɛ o don. An b'a kuncɛ Bundesliga la, n'an nana Bundesliga la sa an b'a da o tulo kan k'a fɔ olu ka tile 15nan jaabiw la. Bayern de Munich ye sebaya sɔrɔ RB Leipzig ka 5-1, Leverkusen ye Fribourg ci 2-1, fɛn min ye Wolfsburg ale bina Dortmund ɲɔgɔrɔ 3-1, Eintracht Frankfurt Mayence o banna 7-1 ka taga Mayence kanuna. Classement jɔyɔrɔ fɔlɔ Bayern kuru 36, Leverkusen kuru 32, jɔyɔrɔ 3nan Frankfurt kuru 27, RB Leipzig kuru 27 o be ale fɛnɛ bolo. Meilleur buteur Harry Kane bitan 4, Marmoush bitan 3, fɛn min ye Burkhardt bitan, Musiala 90 ale o don. Ni ye kɛra aw tulo n'aw ɲɛ garizigɛ ye bi an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ la. An bɛ foli di aw bɛɛ ma. Ni Ala ma basi kɛ an n'aw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ wagati wɛrɛ aw k'an bɛn.